Ɛɛ Seydina Jibril o ni Alakira tora ɲɔgɔn fɛ fo nana taa se Sidratul Muntaha. U selen, Seydina Jibril y'i jɔ, a jɔra yen. Ale ko a ma ko Jibril, fi mithli hadha al-maqami yatruku al-khalilu khalilahu. A ko yala nin dɔyɔrɔ ɲɔgɔn na, maa n'i teri ka bɔ a ka so ka sira minɛ ka na se kungo kɔnɔ, a selen yɔrɔ la, fɛn wɛrɛ tɛ yɔrɔ min aw fila kɔ, dɔ k'a fɔ dɔ ma ko karisa, ne n'i farala yan, ne bɛ dan yan, i kelen ka taa, ne bɛ segin yan. A ko teri b'a teri to nin ɲɔgɔnna dɔyɔrɔ la? Ayiwa, a ko Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, in tajawastuhu ihtaraqtu bin nuri. A ko i mana ye teri t'a teri to yɔrɔ la, o ye ko gɛlɛn mana. Ni ko gɛlɛn nana, ni teri y'a dɔn ale to ko don, a b'a yɛrɛ ta ka teri to o yɔrɔ la. A ko yan, ni ne tɛmɛna nin dɔyɔrɔ in kan, nɔɔrɔ min bɛ ɲɛ, ni ne donn'o la, ne tɛ se o nɔɔrɔ kɔrɔ, n bɛ yeelen. A y'o de fɔ Ala kira k'a bɛ jigin nɔɔrɔ fɛ. Misali la, n bɛ misali kelen d'i ma se ka se k'o faamu. E ka arajo min b'i bolo n'i b'a lamɛn, walima tele min b'i bolo n'i bɛ ka lamɛnni kɛ n'a ye, n bɛ misali de d'i ma dɛ. E ka arajo bɛ volt 110 la, ni i ye 220 bila a la dun, transfo min b'a la, a bɛ jeni. Ka misali di bɛ i ka se k'a faamu. Ala ye adamadenw da m'u kɛ kelen ye. Maa dɔ bɛ yen, n'i tɛgɛ da tulo kɔrɔ, a bɛ sa. Dɔ bɛ yen, i b'a bugɔ ni bere ye, tɛ fɛn k'a la. Dɔ bɛ yen, marifa ci a la k'a fari fan bɛɛ sɔnsɔn, nka sa a bɛ tila ka wuli. Ala ye adamadenw da a m'u kɛ kelen ye. Dɔ se n'i y'o bila k'o ka kilo 10 taama, o y'a ka ko bannen ye. Dɔ b'a si bɛɛ kɛ taama la, taama tɛ fosi k'a la. Nin ye masa min ye adamadenw da nin cogo la, o de tɔgɔ ye ko inna allaha ala kulli shay'in qadirun, ko Ala de bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. A ye mɛlɛkɛw da, danfɛnw don, alaw tɛ dɛ. U bɛ danfɛnya dɔyɔrɔ de kɔnɔ, bɛɛ n'i ka limite don. Fɛn dɔ bɛ se ka fɛn k'anw na, o tɛ fɛn kɛ mɛlɛkɛw la, nka sa fɛn dɔ bɛ fɛn kɛ mɛlɛkɛw la, o tɛ se ka fɛn k'anw na. N bɛna nin min f'i ye, i b'o yɔrɔ lamɛn. Ala kira ni Seydina Jibril bɛna fara ɲɔgɔn na. Kira bɛ tɛmɛ, Seydina Jibril bɛ se ka jɔ, a tɛ se ka tɛmɛ yen kan. Ni nɔɔrɔma ko don, Seydina Jibril de kan ka nɔɔrɔ kunbɛn. Nka sa Ala ka ko maa t'o dɔn. O de kosɔn Ala dɔn bɛ, Ala jɔnw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ Ala dɔn na. Ni min ka Ala dɔnni bonya ni ye, n'a ka Ala dɔn cayara n'i ta ye, n'a ka limaniya cayara n'i ta ye, a b'a fɔ Ala ma k'a ka nin kɛ sisan, Ala b'o k'a ye. K'a sɔrɔ e bɛ si k'a wele, ka tilen k'a wele, a tɛ sɔn k'e laminɛ fiyewu. Ala t'e laminɛ fiyewu, bari limaniya min ka kan k'a to ni i bɛ surunya Ala la, n'i ye kuma in fɔ n'a bɛ jaabi sisan, o limaniya t'i la, o Ala dɔn t'i la. Yarɔ kiraw y'u dama jamakulu ye. Kiraw mana bɔ yen, nabiɲumanw y'u dama jamakulu ye. Kiraw nɔfɛ mɔgɔw, n'o ye sidiqinaw ye, olu y'u dama jamakulu ye. Nka sa i bɛ kira sɔrɔ yɔrɔ dɔ, i bɛ sidiqina sɔrɔ yen. O tɛmɛnen kɔ, i bɛ mumini ɲuman sɔrɔ yen, i bɛ silamɛ sɔrɔ yen, silamɛ ɲuman sɔrɔ yen, i bɛ silamɛ jugu sɔrɔ yen, i bɛ nafiki sɔrɔ yen. Nka sa bɛɛ n'i ta don. A bɛɛ bɛ kira kelen kɛrɛfɛ, kira kelen de bɛ kuma bɛɛ lajɛlen ye. Nka sa kuma bɛ min dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan, a ka kuma bɛ dɔ nafa ka tɛmɛ dɔ kan. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, Uwaisul Qarni, kira ka wagati la, an ka an filɛ jamakulu min kɔnɔ sisan, n'o ye ala kira ka wagati ye. Ala kira ale tɛmɛnen kɔ, sahaba cɛ naani belebeleba naani, Abubakari, Umaru, Usman, Ali, olu ka fisa ni tɔw ye. N'o tɛmɛna, cɛ 10 min fɔra k'u bɛ don alijinɛ kɔnɔ, olu ka fisa ni tɔw ye. N'o banna ye, Badiri cɛ 313, o ka fisa ni tɔw ye. N'o banna, bayatu ridwani cɛ 1000 ni cɛ 400, olu ka fisa ni tɔw ye. Wa a b'o cogo la kira ka wagati bannen kɔ, a n'a ka sahabaw tɛmɛnen kɔ, fisamantiya bɛ min na tabiinaw bolo, o tabiinaw la min fana ka fisa olu bɛɛ ye, o ye Uwaisul Qarani ye. Ala kira y'a kofɔ ka sɔrɔ a ma na. N'i y'a ye Dulokiba sɔgɔlen t'a kan na, a kolen tɛ k'a jɛ k'a kunkolo peɲi, wusulan kasa ni latikɔlɔn kasa t'a nɔfɛ. N'i bɛ ɲɛbɔ a fɛ dɔrɔn wari t'a kun, finikolon de b'a la, gɔngɔn dalen b'a la, kunkolo ɲagasalen don. Nka sa ala dɔn min b'a la, o fanga ka bon. A don a bɛ jamakulu min na, fanga ka bon n'olu bɛɛ ta ye. N'a ko ala ma sisan ko nin kɛ, ala b'o kɛ. Kira y'a fɔ a ka khalifaw ye, n'u n'a a ye ɲɔgɔn ye, k'u k'a fɔ a ye k'a ka dugawu k'u ye. N bɛ ka dɔ kelen dɔɔni dɔɔni de f'i ye ala dɔn degré la. Maa maa ka ala dɔn b'i ta ɲɛ, o tigilamaa bɛɛ ka surun ala la ka tɛmɛ i kan. Maa maa ka limaniya b'i ta ɲɛ, n'o ye Alahu taala wele, ala b'o jaabi joona ka tɛmɛ e ta kan. Maa maa bɛ yen n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, dugawu jaabi b'a kelen kelen bɛɛ ye n'i y'a fɔ n'i tilenna. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, nin de ye silamɛya daminɛ ye. Silamɛya tɛ tɛmɛ fiyewu fo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ka na. Ale de ye soubassement ye. Ale fɛn fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ, a bɛɛ dalilu ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah. A bɛɛ bɛ wolo n'ale de ye, parce que n'ale mana foyi tɛna. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, ala kira ko n'i sara ka sɔrɔ i b'a dɔn ko la ilaha illallah, k'a dɔn dɛ, hali n'i m'a fɔ, n'i sara ka sɔrɔ i b'a dɔn ko la ilaha illallah, a ko i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. La ilaha illallah. Seli tɛ kɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ka seli jɔ. I ka seli bɛ wele ka seli jɔ. Seli bɛ jɔ ni kan jumɛn ye? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. A bɛ na laban o seli bɛ dɔn ni nin de ye. I mana la ilaha illallah bɛ sɔrɔ ka don seli kɔnɔ n'a ye. I b'i to seli kɔnɔ, la ilaha illallah bɛ na, i b'o de fɔ. Ala ye fɛn min fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam k'a k'a fɔ an ka mandenw ye, n'an b'o kalan don o don, min ka fisa n'a bɛɛ ye, n'a ko almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khayru inda rabbika thawaban wa khayru amalan. Kira ye nin fɔ sahabaw ye don min, a ko ala ko nafolo caman, denkɛ caman, n'o b'i bolo, nafolo b'i bolo, a ko diɲɛ min a ɲɛnamaya kuntagala man jan n'a ka surun, o masiri sɔrɔla i bolo. Masiri de sɔrɔla, masiri min don i bɛ ɲɛnamaya min kɔnɔ n'a kuntagala man jan dɛ, n'a ka surun. Parce que n'i ye san 1000 sɔrɔ, ni saya kun bɔra, a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ tile kelen kɔ. N'i ye san 100 sɔrɔ, ni saya kun bɔra, a bɛ kɛ i ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ tile kelen kɔ, parce que damu kuntagala surunnen don. I ye san 100 ye, i ye san 10 ye, i ye san 1 ye, a bɛɛ ye ye fɛn kelen ye, fo n'a y'a sɔrɔ ni ala dɔn min nana n'o ka bon fɛn bɛɛ lajɛlen ye. A ko sa fɛn min bɛ to n'o de ka ɲi, walbaqiyatu salihatu, fɛn min bɛ to n'o de ka ɲi, a ko o de hɛrɛlen bɛ i ma yɔrɔ baraji la, o de ka fisa maa b'i nata da fɛn min kan, ale de ka fisa n'a bɛɛ ye. Sahabaw ko ala kira ma k'o ye jumɛn ye? Nin ye kuma tonnen ye k'a fɔ. O tun baqiyatu saliha ye jumɛn ye? Ala kira ko ma subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Dɔw y'a dan yan, subhanallah o y'a dama kuma ye, alhamdulillah o y'a dama kuma ye, la ilaha illallah o y'a dama kuma ye, allahu akbar o y'a dama kuma ye. Dɔw ko la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, o y'o fara a kan. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka sahabaw yamaru nin kelen kelen bɛɛ ye. A ye dɔw bila subhanallah la, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, k'o kɛ k'a kun fori. Y'a ye seli kɔnɔ n'i ko Allahu akbar kaban, i mana kalan daminɛ, n'i ye fatiha kalan ka suran kalan, n'i ko Allahu akbar k'i kunberekuru minɛ, i bɛ subhanallah ka yɔrɔ bɛ na subhanallah. N'a y'i diya i bɛ da subhanallah, n'a y'i diya min mana minnu fɔra i b'o fɔ subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhanallah kɔni bɛ na. Alhamdulillah fana bɛ kɔnɔ. I mana wuli, i wuli tɔgɔ ko sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. N'i bɛ seli kelen, n'i kelen don, i bɛ nin bɛɛ fɔ. Alhamdulillah ka dɔyɔrɔ nana, o tuma i bɛ taa Allahu akbar, i b'i ten da duguma. N'i ten da subhanallah ka yɔrɔ bɛ na. N'a y'i jaabi ko subhana rabbiyal a'la, n'a y'i jaabi ko subhanaka rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, o yɔrɔ bɛ na. N'o yɔrɔ nana, i bɛ sujudu fila mana ban, n'i sigira tahiya bɛ na. Tahiya التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. نتا يا فرد بعد يا نسابنا لبا أشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله كنو. يبسلك كتابة taya filanan na i bɛ dugawu k'i yɛrɛ kan la ilaha illallah nana subhanallahi nana salam bilalen kɔ n'ala kira kun ye salam bila a b'a ko astaghfirullah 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 a b'o siɲɛ saba kɛ o tuma sa a bɛ sɔrɔ ka ala tanuni daminɛ subhanallah subhanallah 33 kira de y'a di ale de y'a fɔ sahabaw ye k'a fisamantiya fɔ a la alhamdulillah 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 33 ala kira de y'a di ka yamaru di n'a ye k'a fɔ sahabaw ye k'u fisamantiya fɔ allahu akbar allahu akbar 33 ala kira de y'a di k'a fisamantiya fɔ ka n'a fɔ o ye ko n'i y'o saba fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ bɛn 99 ma. Muhammadu Rasulullah da ko ten sallallahu alaihi wasallam. A na a ko i bɛ tila k'o tɔ laban ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. N'i ye nin kɛ ko n'i ka jurumu bɛ sankolo ni dugukolo cɛ bɔ ko Allahu ta'ala b'a yafa i ye. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam. Nin ye seli yɛrɛ n'a taa cogo ye. O tuma la ilaha illallah nana seli kɔnɔ ka fɛn bɛɛ lajɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ Ala fan fɛ ni la ilaha illallah tɛ. Tuma n'ale bɛ fɛn fɛn na lasili nana n'ale bɛ fɛn fɛn o fɛn na o ye asulu ye i tɛ silamɛ n'a tɛ. An tɛmɛn'o kan sisan tuma min ka kuma lajɛ i ma Seyidina Abakari Seyidina ala kira sallallahu alaihi wasallam ani Seyidina Jibril farala ɲɔgɔn na ye. O tuma Seyidina Jibril ko k'ale sera a dɔyɔrɔ la ale tɛ se ka tɛmɛ a tɔ tora jɛni ye danganw na dankɔrɔba o ye jɛni ye o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala kira ko Seyidina Jibril a ko baasi tɛ komi an bɛna fara ɲɔgɔn na ne dun bɛna taa n welelen don ni mago b'i la k'a fɔ n ye n k'a lase patɔrɔn ma n'o ye Alahu taala ye. A ko ya Jibril hal laka min hajatin ila rabbika yala mago b'i ye min b'a lase i ma ma wa? Faqala ya Muhammad a ko ala kira ma a ko Muhammad sallallahu fi an absuta janahi ala sirati li ummatika hatta yajuzu alayhi. A ko ne bɛ min ɲini i fɛ anw malikaw anw tɛ sanu ɲini anw tɛ wari ɲini an tɛ du ɲini an tɛ muso ɲini an tɛ den ɲini fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ o si t'anw ka ɲinifɛnw ye. Anw malikaw anw bɛ ala ka jɔnya de kɔnɔ sanga ni wagati bɛɛ an t'a fɔ a ye a ka nin k'an ye fiyewu sanga ni wagati bɛɛ an bɛ tanga ɲini a fɛ k'a lasaniya mun kosɔn an ka kisi a ka funu ma. Sisan mago min bɛ n la o ye mago kelen pe dɔrɔn de ye o mago bɛ e ka mantonw kun kan. Ya Muhammad salillah n y'a ɲini i fɛ ala deli diɲɛ n'i sera ala ma fi an absuta janahi k'a ka jɛ mankan kama fɛnsɛ ala sirati sirati kan sirati min n'o de ka gɛlɛn sirati min ni ɲumankɛla ka ɲuman b'i nafa ye ni jugumankɛla ka juguman b'i to a da la sirati bi ɲɛsiranya kosɔn ala dɔnbagaw ala jɔnw dɔnninaw u ye adamadenw gasi sigi ka Alahu taala gasi sigi ka ala ka kutakow ye k'u to yen mun kosɔn ka se ka kisi sirati min ma. Seyidina Jibril y'a fɔ ala kira ye ko a k'a fɔ ala ye ala ka jɛ ale ma a k'a kaman fɛnsɛ sirati kan kira ka mantonw ye f'u ka tɛmɛ sirati kan. Seyidina Jibril ye nin ɲini anw ye. Ne ko alhamdulilahi rabbil alamin nin ye ala ka malikaw ye olu bɛ ka hami ni anw ye u bɛ ka hami n'an ye jɛni ye sani yɛlɛ kɛra ni cɛ kelen min ye cɛba kelen min ye n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. Manton caman tɛmɛna an ɲɛ dɛ manton caman tɛmɛna an ɲɛ kira caman tɛmɛna ala kira ɲɛ manton camanba tɛmɛna an ɲɛ. O mantonw na sa manton in bɛɛ bɔlen ala yɛrɛ da ye mun f'a ka kuranɛ kɔnɔ kuranɛ min la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Kuranɛ min ma sɛbɛn a tigi kɔ a jiginna kira ma yɔrɔ min n'a ye min fɔ don min o bɛ sɛbɛn o bɛ durusi. A tɛmɛnen kɔ kan, a ye to an ka wuli k'a ɲini, kuranɛ minnu bɛ, an k'o ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan. N'o kun kɛra kuranɛ la, adamadenya ka tiɲɛni bolo kun b'a sɔrɔ. Ni min jiginna su fɛ, sɛbɛnnikɛlaw bɛ wele k'o sɛbɛn. N'a jiginna tile fɛ, a bɛ sɛbɛnnikɛlaw b'a sɛbɛn. A mana jigin wagati o wagati, a bɛ sɛbɛn, a bɛ durusi. Cɛbaw y'a durusi, a bɛ t'u kɔnɔ, a tɛ b'u kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ hali anw tile la bi, u b'i jɔ k'a ta kuranɛ kun fo ka taa foori. I b'a kɛ ka min lamɛn, Ala ka kumakan min n'Ala y'a fɔ ka kalan k'o la, o kumakan de don. Nkalon tɛ se ka n'a ma a kɔfɛ, a tɛna a ma a ɲɛfɛ. Sɛtanɛ ma se k'i ɲin don ale la fiyewu ka kuma don a kɔnɔ ka min sabati n'a bɛ kɛ fitinɛ ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ye kuranɛ min kisi k'a tanga ka bɔ o ma, o kuranɛ kelen in de kɔnɔ a nan a fɔra an ye suratu Ghafir kɔnɔ, a ko alladhina yahmiluna al-arsha ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. A ko maa minnu n'o ye malikaw ye, malika minnu bɛ larusi doni, larusi doni minnu bolo, larusi kɛrɛfɛ malika minnu bɛ yen, a malikaba in bɛɛ u bɛ subahanallahi fɔ Alahu taala ye, u bɛ alhamdulilayi fɔ Alahu taala ye, u limaniya bɛ ni Ala ye. O tɛmɛnen kɔ, u bɛ yafa ɲini maaw ye, maa minnu n'olu limaniyara, n'o ye muminw ye, minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, maa minnu n'olu ye selifana jɔ, ka lansara jɔ, ka fitiri jɔ, ka safo jɔ, ka sɔgɔmada dɔ, fɛn o fɛn n'a wajibiyara, maa min y'o bɛɛ lajɛlen dɔn, malika ninnu bɛ yafa ɲini olu ye. U b'a fɔ cogo di? U b'a fɔ ko ya an ma, ya anw ma, e de yiriwara fɛn bɛɛ lajɛlen na. Maana i kelen bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen sokɔnɔ n'a kɔkanna dɔn n'i ka dɔnni n'i ka hinɛ ye. I ka hinɛ bɛ fɛn bɛɛ la. An y'a anw y'a ɲini fɛ ka yafa maaw ma, maa minnu y'u ka adamadenya tiɲɛni n'a tɔɲɔni ye, k'o to yen, k'u kɔsegin ka tuubi ka se e Alahu taala ma. Parce que adamaden mana kɛ cogo o cogo, jogojugu dɔ b'i la. Maa minnu kisilen don ka bɔ jurumu na, o ye lanbiya u nabi ɲumanw de kisilen don, olu de ye maasumu ye. Kiraw, olu de ye maasumu ye. Kutubu, olu de ye maasumu ye. N'a bɔra o la, adamaden tɔ bɛɛ lajɛlen tɛ maasumu ye. Jurumu bɛ se ka latigɛ i bolo, sɛtanɛ bɛ se k'i sɔrɔ k'i lafili, i b'a baara kɛ. Ni sɛtanɛ kun ye kiraw lasɔrɔ, diinɛ kun bɛ tiɲɛ an bolo. O de y'a to Ala badaminna olu ni sɛtanɛ cɛ. Hali ni sɛtanɛ nana, sɛtanɛ don yɔrɔ bɛɛ ye, a bɔwo bɛɛ ye olu fɛ, a t'olu lasɔrɔ. Nka sa, anw mɔgɔw tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sɛtanɛ ka bon yɔrɔ la. A bɛ se k'i sɔrɔ fɛnɛ, a bɛ se k'i talon k'i bila a ka sira kan. Nka sa, masa min y'an da, n'a haminen bɛ na anw ye sanko anw Muhamadu mantonw, a ye malikaw bila, u b'ale Ala deli. Malika minnu ka kuma bɛ jaabi, u ka dugawu bɛ jaabi, olu bɛ Ala deli anw ye sɔgɔma o sɔgɔma, u bɛ Ala deli an ye su o su, k'a ɲini minnu bɛ dugukolo kan don min n'u bɛ tuubi ka taa Alahu taala ma, n'u bɛ astaghfirullah fɔ, n'u bɛ la ilaha illallah fɔ, n'u bɛ Allahumma salli fɔ ka ɲɛsin Alahu taala, n'u fara duuru seli kɛ, ko Alahu taala ka yafa olu ma. Na n'u yafa, Ala bɛ yafa. Alahu taala de ye masa funansire ye, masa min n'i bolo jan k'a wele, a t'i bolo lankolon jigin, masa min n'i jigi da k'a tigi jigi kari. O kɛra anw mantonw de ye. Malikaw bɛ o dugawu kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, a fɔra anw de ma kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi. Aw de kɛra mantonw na sɔn hɛrɛma ye, manton min bɔra maaw ye. O minnu fɔra sa, an y'o sɔrɔ ni jɛni ye? An y'a sɔrɔ ni Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malikaw ko, Seydina Jibril de ko ko Ala ka Ala kɛra k'a ɲini Ala fɛ, ale k'i kaman fɛnsɛ sirati kan, Muhammadu ka mantonw ka tɛmɛ. Seydina Ali, Seydina Jibril kaman nabila Lutu ka mɔgɔw yadalen, a ye kaman nungun de. U ka dugu duuru kun bɛ, maa miliyɔn jate de kun b'a kɔnɔ. Kaman nungun ye dugukolo bɔ ka taa s'a yɛrɛ sago la, k'a saran, k'a bɔ, k'a kɔrɔta sanfɛ, k'a yɛlɛma, k'a dafiri ko maa bɛ ŋɔmi yɛlɛma cogo min, k'a bɛɛ halaki. Ala kira y'a ye sallallahu alaihi wasallam, k'a sɔrɔ a ma kiraya dilen kɔ, Ala kira ba k'a to Maka. Seydina Jibril nana a ma su min ni kira y'a ɲini k'a b'a ye, a y'a ye, a y'a ye, a y'a sɔrɔ kaman min b'a la, kaman 600 b'a la. Kaman kelen ka bɔ dugukolo kɔrɔ ka taa tilebin fɛ, kelen kelen bɛ bɔ, o 600 b'a kelen na. A y'a ye bɔn Sidratul Muntaha don fɛnɛ, a y'a ye a sawuraya kelen o kan. An filɛ ka don min f'i ye nin ye. A ko Ala kɛra k'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka jɛ ale ma ni alikiyama don sera, don min ye kamanagan don ye, ko ale ka se k'i kaman fɛnsɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɔbagaw ye, farida duuru selibagaw ye, sunkalo sunbagaw ye, hiji kɛbagaw ye, ani jaga dibagaw ye, ani sinji tugubagaw ye, ani duwawudenw ye. Ala ko fɛn fɛn ka kɛ maa minnu b'o kɛ, ko ale ka se k'i kaman fɛnsɛ olu ye, olu ka tɛmɛ ale kamankun kan, ale kaman kan, ka sirati ko tɛmɛ ka taa jɔ Ala ɲɛkun tilen na, Ala bɛ yafa u ma yɔrɔ min. A ye nin de ɲini Ala kira fɛ. Ala kira ko baasi tɛ, n y'i ka kuma mɛn. Ala kira tɛmɛna sallallahu alaihi wasallam, kira ko ko thumma zujja bi fi nuri zajjan fakhuriqa bi sab'una alfa hijabin laysa fiha hijabun yushbihu hijaban وانقطع عني حس كل ملك وإنسي فلحقني عند ذلك استيحاش فعند ذلك ناداني مناد بلغة أبي بكر قف إن ربك يصلي. أقول يا لتنو ويا تشرون نورو تشرو تشروننا ويا hijabu sinsan sinsan babi wolonwula hijabu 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 u y'o 70 fara n'ale ye. Hijabu kelen tɛ yen min ni kelen bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i sera min ma i b'a fɔ ko nin ye nɛrɛ ye, n'i sera nin ma i b'a fɔ ko nin ye bula ye, n'i sera nin ma i b'a fɔ ko nin ye lemuru kulɔri ye. Fɛn o fɛn n'i b'a ye dugukolo kan nɔrɔ kulɔrɔmafɛn na ɲuman na, a y'a bɛɛ dɔ ye fo dibi kelen pe ta. O y'o o hijabu 70 fara n'ale ye. Ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ furancɛ kɔnɔ ko ye. Wa huwa asra'ul hasibina. Maa maa n'i bɛ se ka kɔlɔsili kɛ, Ala ka teli n'i ye. Maa bɛ se ka baara kɛ, Ala ka teli n'i ye. Maa bɛ se ko la, Ala bɛ se ko la ka tɛmɛ i kan. A ko adamaden sɔmin kan o tigɛra ale ma, malika sɔmin kan o tigɛra ale ma, jinɛ sɔmin kan o tɛmɛna o tigɛra ale ma. A ba foyi tɛ yen, a tulo tɛ foyi la, foyi tɛ yen. N'i b'a fɔ n ye karisa de ye, o kɛra dɔrɔn ɲɛnafin nana ale sɔrɔ o wagati kɔnɔ. Dɔ y'ale wele kɔrɔ ni Seyidina Abubakar mankan ye. A ko i jɔ Muhamadu, k'i ma bɛ ka seli. Ale bɛ k'i miiri, yala Seyidina Abubakar mankan kumakan de ye, o ye ne kɔn ye wa? U b'o le kɔrɔ weledabaga y'ale wele min al-aliyyi, ka bɔ masa kɔrɔtalen yɔrɔ laala min ka kɔrɔtalen bɛ. Udnu ya khayra al-bariya, danfɛnw na sɔn hɛrɛ ma, i ma don na. Udnu ya Ahmad, Ahmad i ma don na. Udnu ya Muhammad, Muhammad i ma don na. Liyadnu al-habib, teri k'i ma don a teri la. Fa adnani rabbi, a ko ne ma ye ma don a la. Hatta kuntu kama qala ta'ala, f'ale taara kɛ komi Ala yɛrɛ y'a fɔ suratu najimi kɔnɔ cogo min. Ala ko cogo di? Fa kana qaba qawsayni aw adna. A bɛ suratu najimi kɔnɔ. Thumma dana, a y'i madon, fatadalla, dɔ farala madonni kan. Fakana, a kɛra qaba qawsayni, kalakisɛ ni kaladen olu ka surunya cogo ɲɔgɔn na. N'i bɛna kalakisɛ kɛ ka bonni kɛ, i t'a don kalajuru la wa, ka o kun da kalakala kan wa? A bɛ kalajuru minɛ yɔrɔ, o kɔni ye surunya da, o nɔrɔlen ɲɔgɔn na. A ko wa ale kɛra komi o cogo. O ye lahala min ye sa, anw tɛ se ka fɛn fɔ o la, parce que n ye min f'i ye, dɔɔni saba de dira Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam Ala fɛ. Dɔɔni kelen yamaru de k'a k'o lase bɛɛ ma, o ye sariya ni kuranɛ ye. Dɔɔni kelen a donna a sagoya rɔ, ni maa min y'a ja k'o sɔn, o ye sahaba minnu bɛ yen n'olu tun ka surun, minnu bɛ kabakobaw kɛ, a y'olu kɛrɛkɛrɛ n'u ka sɔnni fɛnw ye k'o d'u ma. Dɔɔni tɔ kelen Ala y'a bali k'a kana o lase, parce que dɔw fɛn b'a la, n'i y'o fɔ hakilintan ɲɛna a bɛ fili. Sisan maa min tɛ Ala dɔn, kumaw bɛ yen n'i y'o fɔ a tigilamaa ɲɛna a bɛ tunu kuma kɔnɔ, a bɛ fili Alahu taala ma. Ala m'an kisira k'an tanga ka bɔ o fili fasɔn ma. O de kosɔn usulutigi minnu bɛ yen, minnu bɛ faranfasiya dɔn kuranɛ kɔnɔ, kuranɛ ayaw bɛ yen, majaziw don. O majazi minnu bɛ yen, n'i sera a ma dɔrɔn i b'a kɛ komi a dɔnniya bɛ Alahu taala de la, parce que usulutigiw dɔn ko wa kullu dassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid warim lahu tanziha. Kuranɛ nasi o nasi n'a nana, n'a bɛna ɲagami don i ma, nasi o nasi mana na kuranɛ kɔnɔ, komi a bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ ko yadullah, i y'a faamuya, ko Ala bolo, istawa ala al-arshi, Ala dakɛra al-arshi kan, o n'a ɲɔgɔnw, n'u nana n'i ko k'i bɛ i miiri bolo la, o tuma n'i ye bolo sɔrɔ k'aw ni adamaden bolo kɛ kelen ye, i ye Ala kɛ danfɛn ye, i ye yɔrɔ k'a la k'a bila, n'i ye lari sɔrɔ k'a sɔrɔ i ye yɔrɔ kɛ k'a siri. O tuma ko ni nasi o nasi nana n'a bɛ ɲagami don i ma, fasani ɲini, i bɛ bɔ fasani ɲuman min na, n'a dɔn o b'a fɔ ko Alahu taala bɛ muradu min dɔn nin na, ale de b'o dɔn. Walima ka ko koti nin dɔnni bɛ Ala bolo, sanga ni wagati bɛɛ saniya ɲini Alahu taala, i kana ni danfɛn kɛ kelen ye, kana ni danfɛn mankutu kelen ye, Ala ni danfɛn tɛ kelen ye. Laysa kamithlihi shay'un, foyi tɛ komi Ala cogo. Tuma ni ma don cogo, an b'o to kotigi yɛrɛ bolo. A ko tuma min n'o kɛra, wasalani rabbi, a ko ale ma y'a jɔlen ɲininka, falam astati an ujibahu, ko ale ma se ka Allahu taala jaabi. Fawada'a yadahu bayna katfayya bila takyifin wala tahdida, ko a bɛna min f'i ye, Ala kɛra de ko ten koyi, k'a bɛna min f'i ye, ale tɛ kɛcogo dɔn a la dɛ, ale tɛ dansigi dɔn a la, ale kɔni ko dɔrɔn k'a y'i bolo da ale kamankun fila kan. N'a fɔra bolo, kana miiri ko adamaden bolo dɛ, e don fɔ ko bila takyifin wala tahdidin. A ko fa wajadtu bardaha bayna thadayya, ale ye fɛn min dara a kamankun fila ni ɲɔgɔn cɛ, ale y'o sumaya sɔrɔ a sin fila ni ɲɔgɔn cɛ. Sumaya nana taa da ale sɔnkun kan. Fa awrasani ilma alawwalina wal akhirin, maa fɔlɔ minnu tɛmɛna o ka dɔnni o dira ale ma, maa laban minnu tɛmɛna o ka dɔnni o dira a ma. Wa allamani uluman shatta fa alima fa ilmun akhadha alayya kitmanahu idh alima annahu la yaqdiru ala hamlihi ahadun ghayri, wa ilmun khayyarani fihi wa allamani alquran, fa kana jibril alayhi salatu wassalam yudhakkiruni bihi, wa ilmun amarani bitablighihi ila al'ammi wal khasi min ummati. O yɔrɔ bɛɛ a ko Ala ye maa fɔlɔw ka dɔnni ni maa labanw ka dɔnni d'a ma. Aya, Ala y'ale la dɔnniya dɔnniw na minnu tɛ fasɔn kelenw ye. Dɔnni dɔ bɛ yen, o ditɔ a ma, a ye layidu minɛ ale ma k'a f'a ye k'a k'o dogo ka n'o lase maaw ma, parce que Ala y'a dɔn maa si tɛ se k'o doni n'ale Ala kira tɛ. O de kosɔn a tun b'i sigilen don sahabaw cɛrɔ Madinɛ, a b'i sigilen t'u cɛrɔ, a b'a f'u ye, a ko ne bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ aw kan, ne bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ aw kan, ne bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ aw kan, ne bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ aw kan. Mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko ne bɛ si ma yɔrɔ, a bɛ n ladumuni, a bɛ n lamin, ne ma o ye ne ladabu ladabu cogo cɛɲi na, a ye n kalan kalan cogo cɛɲi na. A tun bɛ to ka ninnu n'a ɲɔgɔn fɔ, isaraw don, kɔriyaliw don, hakilima dunkɛw ye. A ko dɔɔni min dɔɔni bɛ yen, Alahu taala y'o dɔɔni d'a ma ka layidu minɛ a ma k'a k'a dogo ka n'a fɔ maa ye. A ko bari maa tɛ se o kɔrɔ n'ale tɛ. A ko dɔɔni kelen bɛ yen, Ala y'a don a sugandili la, n'a ye maa a ja a ka dɔ fɔ maa dɔ ye, n'a y'a ja a ka dɔ ye k'a to, n'a y'a dɔn maa min bɛ se a kɔrɔ a k'a d'o ma, ni min tɛ se a kɔrɔ a kana fɛn f'o tigilamaa ye. A ko a y'ale kalan kuranɛ la, Seyidina Jibirilu tun bɛna sanga ni wagati bɛɛ, san o san a bɛna ale hakili lajigin ka na a ɲininka o ye kuranɛ min n'o dɔnniya dira a ma sanayɛlɛn su. N ka kalandenw silamɛw, walahi sanayɛlɛn su in tɛ tulonkɛ ye koyi. Min bɛ ka fɔ a la, min bɛ ka fɔ a la, dɔɔnin dɔɔninw don, mɔgɔw bɛ ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn de fɔ. A bannen kɔ, Ala kira ni makankaw nana ɲɔgɔn sɔrɔ, min bɛna o la, n ko an b'a kan, an bɛna se o bɛɛ ma. A ko Ala ye dɔnni dɔ k'ale don a sagoya la, ni maa min ka d'a ye a ka dɔ fɔ ye, ni min ka d'a min man d'a k'a to yen. A y'ale kalan kuranɛ la, Seyidina Jibirilu tun bɛna san o san a bɛna ani u bɛ kuranɛ kalan. O de y'a to u y'a ɲini alisilamɛw fɛ, ni sunkalo sera, kuranɛ k'a ta a kun na, n'o ye alifilamim ye, ka taa bila wanas, U ka ɲɔgɔn sigi ka kuranɛ kɔrɔfɔ ɲɔgɔn ɲɛna, ka kuranɛ dɔn, k'a ɲini Ala fɛ san nata Ala k'o yira u la, k'u ka dɔnni jidi n'a ye. N'a bɛ kɛ dɔ de bɛ fara i ka dɔnni kan sanga ni wagati bɛɛ, i ka nabi ɲuman ladegetɔ don, sunna don. A ko dɔnni dɔ bɛ yen, Ala ye yamaru di k'a k'o lase maa bɛɛ ma, bɔlɔnkɔnɔmɔgɔ ni biro kɔnɔmɔgɔ ni dɔnnibaga ni kunfin ni cɛ ni muso, jɔn ni hɔrɔn, a k'a lase a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A k'o de la don dɔ la ale ni Sedina Jibiru sigilen bɛ, Sedina Jibiru nana ale ma ni kuranɛ aya dɔ ye, ale teliyara k'a fɔ Sedina Jibiru ɲɛ min b'a kan k'a fɔ, ale teliyara k'a fɔ a ɲɛ. Ala y'a jalaki, Ala y'a jalaki. A nana o jalakila aya in, o bɛ suratu Taha kɔnɔ. A ko wala ta'jal, a ko fata'ala Allahu al-maliku al-haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilman. A ko Allahu ta'ala de ka masaya se kɔrɔta la, ale de ye masakɛ ye, masakɛ min ka masaya ye tiɲɛ ye, a tɛ kɔrɔ, fɛn tɛ bɔ a la. Don o don dɔ de bɛ fara Ala ka masaya kan. O cogo don, ni maa n'i ka Ala dɔn, ni Ala dɔn daminɛlen dɔrɔn, n'i b'a kan, don o don dɔ bɛ fara i ka Ala dɔn kan. Nka diɲɛ dɔnni, don o don dɔ bɛ bɔ a la, diɲɛ lahala, don o don dɔ bɛ bɔ o la, Ala kutakow, don o don dɔ bɛ bɔ o la. Nka sa Ala ko don o don dɔ bɛ fara o de kan fo ka taa se a laban ma. A laban tuma de bɛ saniya ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Sidina Ali y'o de fɔ, a ko al-ilmu khayrun min al-mal, a ko maalu tanqusuhu nafaqa, nafolo n'i bɛ balo ta ka bɔ a la, a bɛ ban de, dɔɔni dɔ bɛ fara o kan. Nin fɔra a ye k'a kana ko Ala kɛra kana teliya ni kuranɛ ye sani a wahayi ka jigin ka ban, k'a k'a fɔ sanga ni wagati bɛɛ, Ala n jidi dɔɔni na, rabbi zidni ilman. Nin bɛ suratu Taha de kɔnɔ. O kɔfɛ sa, ko ale nan'i kanto, a ko ya Allahumma innahu lamma lahiqani istihashun qabla qudumi alayka sami'tu munadiyan yunadi bilughatin tushbihu lughata Abi Bakrin فقال لي قف إن ربك يصلي فعجبت من هاتين، هل سبقني أبو بكر إلى هذا المقام وإن ربي لغني عن أن يصلي. A ko ne ma tuma min ni ne bɛ ka na, n sera yɔrɔ dɔ la, ɲɛnafin ye n sɔrɔ sani ka n s'i ma. Ɲɛnafin kɛlen k'a sɔrɔ, n ye welebaga dɔ kan mɛn, a bɛ ka n wele ni kumakan ye min kan ni Sedina Abubakari kan bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko n ma ko n ka n jɔ, ko n ma bɛ ka seli. Ne kabakoyara nin fɛn fila in de la. Yala Sedina Abubakari kɔnna ɲɛ nin jɔyɔrɔ la kelen o tɛmɛnen kɔ, n b'a dɔn ne ma karilen bɛ ka bɔ seli ma. Ni n ko ko Sedina Bakari yala o ye n kɔnya ani n ma ka seli ko, a ko nin n y'a dɔn nin fɛn fila in ye n kamana gan. Faqala ala y'i kanto, a ko fanada, ala kɛra ko fanadani, ko ala y'a ale wele o dɔyɔrɔ la. A ko ana alghaniyu, a ko ne de karilen don, an usalli, n ka seli li ahadi maa ye. Wa innama aqulu, ne bɛ min fɔ, subhani subhani, saniya bɛ ne ala ye, ni ala saniyara, ni ala saniyara. Sabaqati rahmati ghadabi, ne ka hinɛ ye n ka funun kɔ, n ka hinɛ o ye n ka funun kɔ. Iqra ya Muhammad, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. A ko n'a y'i ja, a ko a bɛ suratul hasabi kɔnɔ, Muhamadu yɛrɛ k'o kalan. Ne m'a f'i ye n ko huwa ala alladhi, ala de ye masa ye, yusalli alaykum, a bɛ nɛɛma ka aw ma, wa malaikatu, a n'a ka malikaw, liyukhrijakum, n ko sɔn a ka aw labɔ, min adh-dhulumati, ka bɔ jahiliya ni kodɔnbaliya ni kafiriyaw ni nafigiya dibifinw nɔ, ila nuri, ka taa limaniya nɔɔrɔ ma. Wa kana, ala kɛra, rahiman, hinɛ gɛlɛn masa ye, bil mu'minina, mu'minu ye. Fa salati rahmatun lak, ne ka seli o ye hinɛ de ye, wal ummatika, ani ka manton. Wa amma amru sahibika ya Muhammad, amma i jɛɲɔgɔnkɛ ka koɲɛ n'o ye Seydina Bakari ye, fa inna akhaka Musa kana ana unsuhu bil asa. A ko nabila Musa, ne bɛ kuma a fɛ don min na Tuuri Sina kulu la, a y'a sɔrɔ bere de tun b'a bolo, o bere y'a ka ɲɛnafinbɔfɛn ye. Falamma aradna kalama, o tuma min n'anw b'a fɛ ka kuma Musa fɛ, kulna wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ko bere min b'a bolo n'o y'a ka ɲɛnafinbɔlan ye, an y'a ɲininka n ko nin ye mun ye kini bolo la Musa? A ko Musa ko ma hiya asaya, a ko n ka bere don. Wa shughila bi dhikri al-asa an azimi al-haiba, a sugorola Bere kofɔli nalen min kɛ, o y'a ɲinɛ dɔɔni ka bɔ ne masaw taala ka bonya min bɛ n kan ani siranya min bɛ n kan ka bɔ o dɔ ma. Wa kadhalika anta ya Muhammad, e b'o cogo la e Muhammad, lama kana unsuka, komi e ka ɲɛnafin bɔ de kɛra bi sahibika Abi Bakrin, i jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Abubakar ye, i n'a ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a b'i nɔfɛ fo ka taa se nin wagati ma. Ni ko min y'i sɔrɔ, i b'a ye joona k'a fɔ a ye, a bɛ kuma minnu fɔ ɲɔgɔn ye, a bɛ ɲɔgɔn hakili lasigi n'o ye. A ko tuma min na e ka ɲɛnafin bɛ n'o ye, fa innaka khuliqta anta wa huwa min tinatin wahida. Bari i m'o kun dɔn dɛ, i n'a ka ko ka kɛ kelen ye, i m'o kun dɔn. E ni Abubakari bɛɛ dara bɔgɔ kelen de la ni Alahu taala fɛ. Maa fɛn minnu ye bɔgɔ kelen ye, olu ni bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn minnu ye bɔgɔ kelen ye, olu ni bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, siga t'o la fiyewu. O huwa anisuka, o tuma ko Seyidina Abubakari y'i ɲɛnafin ye fi dunya wal akhirah, diɲɛ ni lahara bɛɛ. Khalaqna malakan, o kɛlen sa, komi an y'o dɔn, an ye malika dɔ da ala suratihi yunadika bi lughatihi, an y'o da Seyidina Abubakari sababuya kan, o k'i wele ni Seyidina Abubakari ka mankan ye, liyazula anka listihaju, ɲɛnafin min b'i la, mun kosɔn ɲɛnafin ka se ka wuli ka bɔ i da la, li alla yalhaquka min azimi alhayba ma yaqta'uka an fahmi ma yuradu minka. Mun kosɔn n'an bɛna taa kuma, bonya min b'an kan ani siranya min b'an kan, n'i nana siran kojugu, kuma dɔ bɛna f'i ye, i tɛna se k'o faamuya sɔrɔ. Nka sa ni hakililasigi nana, ni kuma fɔra, i b'o o faamuya sɔrɔ. Thumma qala Allahu ta'ala, ala ye kan to a ma, wa ayna hajatu Jibril, a ko Seydina Jibril a ka ci min f'i ye k'a bɛ min? Fa qultu Allahumma anta a'lam, a ko ala, ale ko sa ko ala, e de b'o kalama ka tɛmɛ ne kan. Fa qala ya Muhammad, ala ko ala kira ma ko Muhammad, qad ajabtuhu fi ma sa'ala, a fɔ a ye, a ye n deli fɛn min na, n sɔnna a k'o kɛ. A filamaw, nin ye jigilasigi, nin ye hakililasigi ye anw Muhamadu mantonw ye. Ala sɔnna Seydina Jibril ye alikiyama don, jɛ bɛ kɛ n'a ye. Nka sa ala ye sariti fɔ ka d'a kan dɛ, n sɔnna, walakin fi man ahabbaka wa sahibaka, maa ma ni n'a ye jɛɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ, n sɔnna a kama, n fanse o bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'o ni kɛra e fɛ, n'o y'i kanu diɲɛ labɔ kɔnɔ, n sɔnna alikiyama don. Ɔ nin sariti fila de dara ala kira ye k'a k'a fɔ Seydina Jibril k'a ye min ɲini ale fɛ, k'a sɔnna. I ka kɛ ala kira fɛ, i kana kɔniya fiyewu. Kelen o tɛmɛnen kɔ, kira ni minnu jɛra, o de kosɔn kira bɛ fatu don min, sahaba min kun b'a nɔfɛ, maa 124,000, ba kɛmɛ ni ba tan ni kɔ dalen bɛ Madinɛ Bakiya kɔnɔ. Tɔw carinna yɔrɔw ɲɛfɛ, arabu jamanaw kɔnɔ, u fatura yɔrɔ dɔw bɛ yen, dɔw ye siw sɔrɔ ala kira kɔfɛ, si min janyana kosɛbɛ. A n'a lakali cogo dɔrɔn, a ko fataqaddamtu wa Jibrilu ala athari hatta intaha bi ila hijabi firashi dhahabi faharraka alhijaba faqila man hadha qala ana Jibril wa ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam faqala almalaku Allahu akbar فأخرج يده من تحت الحجاب فاحتملني فوضعني بين يديه في أسرع من طرفة عين وغلظ الحجاب مسيرة 500 عام. A ko Seydina Jibril nana sa n'ale ye hijabu, sanu hijabu da la, sanu hijabu fɛnsɛnni, sanu kɛlen hijabu ye, a nana se o da la. Seydina Jibril ye yirido in kun minɛ ka a lamaga, a lamagalen, u k'a ma yirido kɔfɛ ko jɛni don? A ko ne Jibril don, ko Muhamadu bɛ n nɔfɛ. Malika min bɛ ko kunna, n'o de bɛ yen garidi, o y'i kanto o yɔrɔ bɛɛ ko Allahu akbar, ko ala ka bon. Parce que Allahu akbar de ye fɛn bɛɛ ye. O de kosɔn fɛn o fɛn ni silamɛkɛ b'a fɔ Allahu akbar minnu, silamɛkɛ bɛ fɛn fɛn kɛ Allahu akbar minnu, n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ, ka n'i jigilatigɛ, i ma ka bon n'a ye. Ni fɛn bɛɛ ɲɛsinni ma, kana siran ɲɛ, i ma ka bon n'a ye, n'o ye Allahu taala ye. Malika ko ala, a ko ala ka bon. A ko malika y'i bolo bɔ hijabu jukɔrɔ k'ale ta ɲɛtugu ɲɛ yɛrɛ furancɛ kɔnɔ ka n'a sigi a ɲɛkɔrɔ, a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ, malika in ɲɛkɔrɔ. A ko n bɛ a ye a latɛmɛ hijabu min na, hijabu firin giriya, k'a b'o min f'i ye, san 500 taama, a firin giriya y'o de ye. San 500, i b'o kɛ fɛn min kan ka taama, giriya bɛ bɔ o ma. Faqala li, malika ko ale ma ko taqaddam ya Muhammad, ko Muhammadu tɛmɛ. Famadaitu. Kabini a ko a ka tɛmɛ, parce que malikɛ in ye baaraden dɔrɔn de ye, a sigilen bɛ yamarukan dɔrɔn de kɔnɔ. Seyidina Jibirilu bɛ fɛn lamaga ani malikɛ b'a ɲininkali kɛ ani ordre ka d'a ma Alahu akubaru kɔfɛ, o bɛɛ kɛra kelen ye. A ko kira ka tɛmɛ, kira tɛmɛna. A ko fantalaka bi alimalaku, o malikɛ kelen y'a ta ka tɛmɛ n'ale ye fi asra min tarfati ayini, ka tɛmɛ ɲɛtugu ɲɛ yɛlɛ furancɛ kan, ila hijabi lu'lu, na se lu'lu hijabu ma. Faharaka alhijaba, o malikɛ fana y'i jɔ o da la, parce que Seyidina Jibirilu ka ko banna, o dɔra ni ani malikɛ in sanu ta de y'a daminɛ. O nana se lu'lu hijabu danna min kɛ, o fana ye o yirido minɛ k'o lamaga. Yirido lamagalen, malikɛ min b'o kɔfɛ, o k'a ma ko e jɛni don? A ko ne malikɛ masina don min bɛ sanu yiridon ko kunna. A ko Muhamadu filɛ, a bɛ n nɔfɛ, Ala ka dan larusi bɛɛ lajɛlen ma, larusi ma ka ciden n'a de bɛ ɲɔgɔn fɛ. O malikɛ fana y'i kan don a ma, a ko Alahu akubaru. O fana ye Alahu akubaru fɔ. O de kosɔn silamɛkɛ, n'i kabakora fɛn o fɛn na, a fɔ Alahu akubaru, kana tɛgɛrɛ fɔ, kana kulo. Alahu akubaru, i ye kabako min ye, Ala ka bon ne ka tɛmɛ o kan. O fana y'i bolo bɔ lulu hijabu kɔfɛ, o y'ale ta ka na ale sigi a ɲɛ kuntilenna la, k'ale ma wuli. N'a bɔra hijabu dɔ la, a bɛ taa dɔ la, a mana bɔ dɔ la, a bɛ taa dɔ la. A ye hijabu 70 tɛmɛ ten, kelen kelen bɛ giriya ye san 500 taama ye. Suma duliya li rafraf, o yɔrɔ bɛɛ u nana ni tapi y'ale ye, u b'a fɔ tapi min ma ko rafraf. O nalen akhdar, a bagama don, taglibu khudratuhu daw ash-shamsi, a bagaya couleur min b'a bagaya la, n'o o yelen bɛ tile yelen datugu. Danfɛnw bɛ Ala bolo ko asilamɛw, danfɛnw bɛ Ala bolo dɛ. E tɛ foyi dɔn, i ɲɛ tɛ foyi la. I bɛna fɛn dɔn don min, o ye ni malikɛli mawti kun bɔra. I bɛna fɛn dɔn don min ni malikɛli mawti kun bɔra. Ala kira y'o de fɔ, a ko adamadenw bɛ sunɔgɔ la fɔlɔ, a ko fo saya ka na. Ni saya nana, k'u bɛ kunu. Sani ka taa se o kunun don ma, kunu i yɛrɛ, k'i yɛrɛ lakunu, i ka Ala dɔn. N'i ye Ala dɔn, n'i ye Ala bonya fɛn bɛɛ ye, n'i ye Ala kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, n'i siranna Ala ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, fɛn fɛn bɛ Ala ka danfɛnw na, Ala b'a bɛɛ siran i ɲɛ, a b'i bonya. Nka sisan, n'i jɔra Ala la, n'i ye Ala kuta, n'i ye Ala taramakow tiɲɛ, fɛn bɛɛ a ka danfɛnw na, a b'a su ka bila i la. N bɛ kelen de f'i ye: fatɔ n'a ka juguya o, fatɔ n'a ka juguya o juguya, ni fatɔ bɔra n'a bɛ sira fɛ ka na, ni Ala jɔn ɲuman bɛ ka na, Ala jɔn, Ala ka jɔn ɲuman n'a bɛ ka na, min bɛ siran Ala ye, ni fatɔ y'a ye, fatɔ bɛ sira bila, a b'i den kɛrɛfɛ. A dɔw b'a fɔ ko ne ye fatɔ ye sa, ko nin fana ye fatɔ ye ka tɛmɛ ne kan. A dɔw bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ, dɔw b'i mako tɛ fosi fɔ. Hali wulu fatɔ n'a bɛ sira kan, ni mɔgɔw bɛ ka boli a ɲɛ, ni Ala jɔn bɛ na, wulu fatɔ bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ, tɛ s'a ma. Ala jɔn ɲuman, maa min bɛ siran Ala ɲɛ, n'a bɛ na, hali misi jugu n'a tilara maaw la, misi bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ, tɛ s'a ma. Silamɛw, nin bɛɛ ye taamasiyɛn minɛ de ye. Adamaden dalen don Alahu taala fɛ ka hakili de d'i ma, i ka hakili sɔrɔ. Bɔn, o bɛ mun ɲɛ i ye? I ka Ala dɔn. Hakili hakili dir'i ma, i ka Ala dɔn a kɔrɔ. Ni hakili dir'i ma, i ka Ala bato. Ni hakili dir'i ma, i k'i miiri i bɛ diɲɛ min kɔnɔ, wagatinin kunkurunin don. An bɛ ka nɔ ɲuman min ta f'i ye nin ye, Ala y'o a nati, ale bɛ yen bada bada, parce que a bɛ yen, ale bɛ yen bada bada. Nka sa, a ka diɲɛlatigɛ wagatinin minnu tɛmɛna k'o yir'i la, i yɛrɛ mana kɛ diɲɛ kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ diɲɛ kɔnɔ, n bɛ nin wagati in de la. Wa i ka wagati bɛna ban koyi, siga si t'o la, i ka wagati bɛna ban. Arafurafu kulɔru, ale bagalama don, a yelen bonyana ni tile ta ye, a ye tile datugu. Faltama basari ووضعت على ذلك ووضعت على ذلك الرفرف. A ko ale ɲɛda yɛlɛnkunna, ɲɛkisɛ couleur yɛlɛmana. O y'ale ta k'a sigi rafrafu in kan. A sigira rafrafu kan min kɛ, o y'ale doni fo ale nana se l'arshi ma. Fa absartu amran aziman, a ko wallahi ale ye kaba ko koba y'a ɲɛ la, la tanaluhu alsunu, nɛn yɛrɛ tɛ se k'o sɔrɔ k'o fɔ. Ale ye fɛn minnu y'a ɲɛ la, nɛn yɛrɛ tɛ se ka miiri k'a fɔ fiyewu. ثم دلي لي قطرة من العرش فوقعت على لساني. Ale b'o la, l'arshi jukɔrɔ sanji kisɛ kelen hakɛ, sanji kisɛ kelen, ale nɛn bɔra i kɔrɔ, o nana tunu ale nɛn kan. Sanji kisɛ kelen, sanji tan tɛ ka na dɛ, n'o b'ale gosi dɛ, ji kisɛ kelen de jiginna ka na tunu ale nɛn kan, ale Muhamadu nɛn kan, sallallahu alaihi wasallam. O tununa ale nɛn kan. A ko fama dhaqa dha'iquna shay'an qattu ahla minha, foyi tɛ dugukolo kan ni nɛnɛnibaga b'a nɛnɛ. Yɔrɔ n'i y'i ka jinibere dilan, i bɛna a nɛnɛ sukaro y'a se wa a ma se. N'i y'i ka te dilan, i b'a nɛnɛ sukaro y'a se wa sukaro ma se. I y'i ka nɔnɔkumuji dilan, n'i ye sukaro kɛ, i b'a yɛrɛ sukaro y'a se a ma se. A ko nɛnɛnibaga ma deli ka fɛn nɛnɛ min ka timi ka tɛmɛ o ji in kan. Nɛnɛnibaga ma fɛn nɛnɛ diɲɛlabɔ bɛɛ kɔnɔ min ka timi ka tɛmɛ o ji in kan. Fa anba'ani Allah biha naba al-awwalin wal akhirin wa nawwara qalbi wa ghashiya nuru arshihi basari falam ara shay'an faj'altu ara biqalbihi wala ara bi'ayni. Ajib ya balimaw, aa nin ye kabako ye. Nin ji tɛ n'ale min kan, n'ale y'o kunu, maa fɔlɔw ka kibaruya Ala y'o dɔɔnin d'ale ma i kɔrɔ, maa labanw ka kibaruya Ala y'o dɔɔnin d'a ma. O de kosɔn Seydina Umaru nana, a bɛ hadisa la, a ko don dɔ kɛra kabini fajiri selila ko Ala kira y'i dɔn min barika k'a ta kabini diɲɛ bisimila ye, a bɛ k'a fɔ ka na fo ka na se selifana ma. Selifana sere, o jiginna, o ye selifana seli. A tilala dun ka yɛlɛ, a y'a daminɛ fo ka taa se lansara ma, a jiginna, o ye lansara seli. A tilala dun ka yɛlɛ fo ka taa se fitiri ma, a b'a kan. U taara si, dugu jɛlen don, a y'a kɛ o cogo la. A ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ, fɛn bɛɛ kɛra ani min bɛna kɛ, ko kira y'a bɛɛ fɔ olu ɲɛna. Seydina Umaru de ko ten. A ko maa dɔw sɔrɔla n'a a tora minnu kɔnɔ, minnu ɲinɛna kɔ, olu ɲinɛna kɔ, dɔ tora minnu kɔnɔ, olu sera k'a lakali. N bɛ hadisa kitabu ba, dɔnnibaga o dɔnnibaga bɛ yen, n'i k'i ni dɔnnibaga dafalen ye dɛ, n m'a fɔ ayiwa n ncinin tigiw, n ka d'o ma, dɔnnibaga ba minnu bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn Seydina Umaru ka kuma la. A ko fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka kibaruya Ala y'o dɔɔni d'ale ma, maa labanw ka kibaruya Ala y'o dɔɔni d'ale ma. Ala y'ale dusukun nɔɔrɔ, larisi nɔɔrɔ y'ale ɲɛ minɛ, larisi nɔɔrɔ bonyana ale ɲɛ ma, a ɲɛ kɛra sa a tɛ ye foyi ye. Ale tora sa ara bi qalbi, Ala ye dusukun ɲɛ min d'a ma k'a kun bɛ yeli kɛ n'o de ye, wala ara bi ayini, k'a kun tɛ yeli kɛ n'a kunkolo ɲɛkisɛ fila ye bilen. A filabaw nin bɛɛ kɛra don jumɛn? Sanayɛlɛn su. Alhamdu, i m'a dɔn an ka kira in ka bon Ala ma, a ka dɔgɔ anw de bolo. I ma nin ye, i b'i sigi i musow cɛrɔ, i y'i ka sogo yirannen sɔɔri i kɔnɔ sa, i ka sogo jeninen i y'o kari i kɔnɔ, i y'i ka dute min sa, i y'i ka dɛgɛ dun sa, i y'i ka basi dun sa, k'i sigi k'e ni Ala kira ka kan. La hawla wala quwwata illa billah. Allah, Ala kana an jɔ Ala ka fɛnba bonyanen na. I ma maa si ta tiɲɛnen dugukolo kan fɔ danfɛn dɔ sababu, i bɛ maa ta bɛ tiɲɛ adamaden dɔ de sababu la. Danfɛnw sababu de bɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ ka jɔ adamaden dɔ la. Sɛtanɛ yɛrɛ ka ta tiɲɛ sababu sɔrɔla mun fɛ? An fa Adama, a jɔra Adama de la. A ma ban ka sujudi bi Ala ye o. Adama bɛna don min, a y'a sɔrɔ a ye malikaw ka kuntigiya kɛ san ba hakɛ bɛ, o ka ca. Nka sa Ala ko malika bɛɛ ma, ale b'u cɛla k'u ka sujudi bi nin fɛn ye. Mun y'ale jɔ a la? K'a bɔgɔ dara ale ɲɛna, k'a cɔngɔra ale ɲɛna k'a dilan sisan, ale ka fisa n'a ye. Ne ka kɔrɔ ni karisa ye. Nin bɛ fɛn dɔn wa? Asilamɛw, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. A tɛ tiɲɛ na, a bɔlen kɔ nabila Nuhu ka wagati selen, a nana o sɛgɛrɛ ko ka don ale ni Ala cɛ ka Ala deli ko Ala ka yafa ale ma k'a bɛ tuubi. Nabila Nuhu ko kɔni man gɛlɛn, ne b'o lase. Nabila Nuhu y'o lase Alahu taala ko sɛtanɛ ko k'i ka tuubi, i ka tuubi minɛ a ma. A ko a fɔ a ye ko n y'a ka tuubi minɛ nka sa a ka taa Adama su la kaburu la, a ka taa sujuru kelen bi, o ye dɔrɔn sujuru dɔrɔn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ, n'a y'o kɛ n yafara a ma. A ko fɛn min ɲɛnama n ma sujuru da a ye, n bɛ t'o kɛ o su ye wa? Ala m'an kisira ta tiɲɛ ma silamɛw, Ala m'an kisira ta tiɲɛ ma, Ala m'an kisira ta tiɲɛ ma. Ala kira ni maa tɛ kelen ye. A ko wa ra'aytu min khalfi wa min bayni katafayya kama ra'aytu amami. A ko ale jɔlen larisi ɲɛ nɔɔrɔ y'ale ɲɛ tunu yɔrɔ min, ale kun ɲɛ b'a kɔfɛ fɛn de la sa, fɛn min b'a kamankun fila ni ɲɔgɔn cɛ, a ɲɛ b'o la. Yɔrɔ maa n'i y'i ɲɛ ja o ɲɛ ja, fɔ n'i ye dungare ta, hali dungare, fɔ n'i ye dungare wɛrɛ don i ɲɛ ka dɔ don i kɔfɛ ta k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma, n'i sera k'i tɔn kɔfɛla ye. N'o tɛ n'o kɔni tɛ t'o ye o. Wa Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ale kun ɲɛ b'a kɔfɛla la, a ɲɛ b'a tɔn na, a kɔ la, a yɛrɛ ɲɛ b'o la, a kɔfɛ fɛn a ɲɛ b'o ye. Asilamu. N filɛ ka nin hadisa ba fɛn fɛn f'i ye, Wallahi, taa kitabu ta, u b'a ko Shifa Sudur, Shaykh Iyadi ye min dilan, t'o lajɛ, a b'o kɔnɔ. Komi Ibn Ghalib n'a ye cogo min, rafrafu ni y'o f'i ye, ni m'o dɔn, albisat, rafrafu ye tapis de ye. Wa'lamu anna ma dhukira fi hadha al-mahall ar-rafi' min al-hujubi fa huwa fi haqqi al-makhluq la fi haqqi al-khaliq azza wa jalla, fallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun amma yahjubuhu. An ye hijabu minnu ko f'i ye nin fana ye nin yɔrɔ kɔrɔtalen in na, ko hijabu bɛ yen, o bɛ malikaw deni Ala cɛ, o ye malikaw deni dɔyɔrɔ dɔw cɛ. O bɛ o tɛ o tɛ o hijabu tɛ se ka don Ala ni fɛn cɛ dɛ. Ala se kɔrɔtalen bɛ, Ala ka sanu ka bɔ hijabu ma. I m'a ye, Seyidina Jibrilu dɛsɛra ka tɛmɛ yɔrɔ hijabu min kɔnɔ, Ala y'a ka yamaru di Ala kira ma min kɛ, kira tɛmɛna o kɔnɔ, kira tɛmɛna a kelen kelen bɛɛ kɔnɔ. Ni malika min sera min dala, e bɛ jɔ, e se ka tɛmɛ fiyewu. Min b'o kɔfɛ, o de bɛ se k'i latɛmɛ sa. A b'i latɛmɛ ni mun ye? Maa wɛrɛ ma deli fiyewu ka ni hijabu ninnu kɔsago ni Ala kira tɛ, sallallahu alaihi wasallam. N'o ɲumanba in bɛɛ, fɛn fɛn dɔyɔrɔ mana f'i ye k'a donna tan, a bɔra tan, nka nin bi yɔrɔ dɔ la i ni Ala cɛ, f'a mana kɛ Ala kira ye, sallallahu alaihi wasallam. Silamɛw, o y'a minɛ ka Abdulayi ibn Abbas ma, ani Urwa min ye Zubairi den, ani Ka'b al-Habar, ani olu tana Abdulayi ibn Abbas ani Urwa ibn Zubair ani Ka'b al-Habar, o ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu bi aynihi bila takyifin wala tashbihin. Ala kira a y'a ma ye n'a ɲɛ ye, nka sa ɲɛ min don ani yeli min don, anw t'a cogo dɔn, an tɛ se ka faranfasiya fɔ, an tɛ se k'a bɔnfɛ ɲɔgɔnya fɔ. A yɛrɛ ma bɔnfɛ ɲɔgɔnya fɔ maa ye, a ma kɛcogoya fɔ maa ye. O kɔni, limaniya n'o ye dɔrɔn, kan'a fɔ k'i bɛ Ala kira kadara jigin o jukɔrɔ, parce que n'Ala ko k'ale ye fɛn min bonya, a y'a bonya, a b'a bonya ni min ye, o b'ale Ala bolo. Walamma raja'a sallallahu alaihi wasallam, a silama Ala kira seginnen sa min safari isra'i, ka bɔ sanayɛlɛn taama na, marra fi ba'di tariqihi bi'irin li Quraishin. A jiginɛ ka na Baitul Muqaddas, n'a bɛ k'i kunda Makan kan tuma min, a na tɛmɛ Quraishiw ka sɛrɛ la, karawani min bɛ taa Shami jamana kan, n'a bɛ taa marchandise ni marchandise ye ka t'u feere. A bɛ marchandise san, jamana mago bɛ marchandise min na, ka na n'u ye, komi an ka commerçant bɛ min kɛ, n'u bɛ taa yɔrɔ janw na ka taa marchandise san, jamana den mago bɛ min na, n'u bɛna feere. Nin don batonko kun tɛ, mobili tɛ, wotoro tɛ, sango ka taa se avion ma. Anw ka nɔ ɲuman fɔlɔ, o de bɛ se ka kɛ avion ye ka kow lase maaw ma, parce que ale de kɛra avion ye, a kɛra fɛn ye min ka teli ka tɛmɛ avion kan. Ale de kɛra fusée ye, a kɛra fɛn ye min ka teli ka tɛmɛ fusée kan, parce que ale ye fɛn ka bɔ Baitul Makka ka na Baitul Muqaddasi, ka taa Rafraf la, ka tɛmɛ ka taa Arshi la, ka segin ka na, a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ a silamɛw seconde kelen kɔnɔ. Ala ye seconde janya, seconde kɔnɔ fɛrɛ ka bɛn o ma, nka a ma tɛmɛ seconde kelen in kan. A silamɛw, a nana tɛmɛ sira la tuma min, Kurɛsiw ka sɛrɛ natɔ bɛɛ tahamilu ta'aman, dumuniw dalen bɛ ɲaamɛ ninnu kɔrɔ, fiha jamalun alayhi ghararatani, ɲaamɛ kelen kun bɛ yen, daga fila sigilen bɛ o kɔrɔ, ghararatun sauda, daga dɔ bɛ yen o ye finman ye, wa ghararatun bayda, daga dɔ bɛ yen o ye jɛman ye. O fila sirilen bɛ, fɛn min bɛ k'u kɔnɔ, komi n bɛ misali min f'i ye, i b'a sɔrɔ bɛnni bɛ yen min bɛ bɔgɔ doni, min bɛ cɛncɛn doni, min bɛ fara doni. Mobili wɛrɛw bɛ yen, olu bɛ isansi doni, dɔw bɛ yen olu bɛ gazuwali doni, dɔw bɛ yen olu bɛ gazi doni, dɔw bɛ yen olu bɛ siman nɔɔninen doni. Bɔn, fɛn minnu bɛ yen n'olu ka kan ka kɛ dagamafɛn kɔnɔ, o dilannen bɛ k'o sigi ɲaamɛ dɔ la, foro daga fila, kelen jɛlen don, kelen ye finman ye. Tuma min na Ala kɛra nana se sɛrɛ kunna tuma min, nafarati minhu, ɲaamɛ kelen murutira, wastadarat, a y'i munumunu. Wa suri'a dhalika aljamalu, o ɲaamɛ kelen in bɔra ka bin. Fi riwayatin, lakali cogo dɔ la, wa marra bi'irin, a nana tɛmɛ sɛrɛw la, faqad adallu ba'iran, ɲaamɛ kelen tunnen b'u ye, lahum, o ɲaamɛ in ye sɛrɛ in ta ye, qad jama'ahu fulanun, karisa kelen bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan. Qala sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ko, ala k'ale Ala ma kisi ni nɛɛma jira a ma, fa sallamtu alayhim, k'ale ye salamu di sɛrɛ in ma. Fa qala ba'duhum, sɛrɛ dɔ y'i kanto dɔ ma ko hadha sawtu Muhammadi, pɛrɛnkan min filɛ ka anw fo sisan, ko nin ye Muhammadu mankan ye. Sufɛla don, o kɔfɛ a nana Maka. Kira ye nin bɛɛ kɛ sani ka dugu jɛ. Dugu jɛlen, a y'a ka maaw kibaruya ni a ye fɛn min ye sira fɛ, a y'o ɲɛf'u ye. A ko sababu sɔrɔla cogo di? Ala kɛra dugu jɛlen, a nan'i sigi, a sigilen bɛ, a komi a fujunnen don, Abu Jahali nana a sigilen sɔrɔ. Nin kɛra Maka de ye. Sanayɛlɛn kɛra Maka, a ma kɛ Madinɛ. A y'a sɔrɔ Abu Jahaliw bɛɛ dafalen don. Abu Jahali fagara Badiri de. Badiri kɛra Ala kira bɔlen kɔ Maka ka taa Madinɛ. O san filanan Badiri kɛra, Abu Jahaliw fagara o de la. Nin don, sani a y'a sɔrɔ ani Makan bɔli tɔ tora san kelen ye. Kira sigilen bɛ alikaba da la. Abu Jahali nana sɔrɔ, a ko cɛ, ko i sigilen bɛ i fujunen don, ko wɛrɛ, ko dɔ de kɛlen bɛ n tun wa? Parce que a y'a sɔrɔ Ala kira bɛ kɔkɔrɔlenw kibaruya ɲɛf'u ɲɛna. A ko ko dɔ kɛra. A ko mun kɛra? A ko surɔ u ye sanayɛlɛn kɛ nin ye, surɔ taama kɛ nin ye, a ma sanayɛlɛn fɔ, ko ka bɔ mini fo ka taa mini. Abu Jahali ko ten, ka bɔ mini ka taa fɔ mini. A ko u ye surɔ taama kɛ ni surɔ ka bɔ Maka ka taa Baitul Muqaddasi. A ko ka bɔ yan ka taa Baitul Muqaddasi, dugu ka jɛ k'e to yan wa? A ko ɔhɔ. A ko cɛ, i tɛ sira, i bɛ sɔn n'i y'i ka maaw fara ɲɔgɔn kan, i yɛrɛ bɛ sɔn ka n lakali u ye. A hakili la ko nkalon don, ko n'a ye mɔgɔw fara, ko Ala kira tɛna fɔ. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, ko n'i y'u fara ɲɔgɔn kan, n b'a f'u ye dɛ. Yɔrɔ bɛɛ ale wulila kɔrɔ k'i yɔrɔ nafigi foyi man d'a ye, namimɛ foyi man d'a ye, silamɛ jugu minnu bɛ silamɛw kɔnɔ foyi man d'u ye, u ka kibaruya jugu dɔ mɛn, u k'o lagosi, u k'o kɔrɔta. U b'o kibaruya min ta, n'u b'o lase, u b'a dabɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka kira bonya walima n'u bɛ silamɛya ɲɛmɔgɔw bonya, u ka se k'o tigilamaaw sɔrɔ ka lagosili s'u ma. O de ka di silamɛ nafigi ye tuma bɛɛ. Tuma bɛɛ silamɛ nafigi b'a fɛ dɔnnibaga minnu bɛ silamɛw la, n'olu de y'u ka diinɛ ɲɛfɔbagaw ye, u b'a ɲini ka lebu s'olu ma tuma o bɛɛ. Mun kosɔn? Maaw ka se ka jɔ la, maaw ka kungo s'u ma. Nin fɔlen, a ko a kɛra o kɔ, ale wulila kɔrɔ k'i jɔ ka kulo ka makankaw wele. A ko a tɛna kabako lamɛn, o nana ɲɔgɔn sɔrɔ. Ala kira ko surɔ ye surɔ taama kɛ nin ye ka bɔ Maka ka taa Baitul Maqaddas. A ko dugu jɛra ka n'i sɔrɔ. A ko ɔhɔn. Ko yala ko dalilu b'i bolo k'a f'u ye wa? A ko ɔhɔn, dalilu bɛ n bolo, taamasiyɛn bolo, n b'o fɔ aw ye. N b'a fɔ aw ye, n natɔ n tɛmɛna aw ka sɛrɛ la nin yɔrɔ masinɛ, a y'a sɔrɔ ɲaamɛ kelen tununnen b'u ye, karisa kelen bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan. U tun bɛ jiginnen bɛ nin yɔrɔ masinɛ la, u bɛna aw ma nin don masinɛ. A ko ɲaamɛ dɔ kun bilalen b'o ye, o ɲaamɛ bilen ye, o ɲaamɛ bilen finifin dalen b'a kɔrɔ, daga fila dulonnen b'a la. O don selen, maaw bɔra, u bɛna a lajɛ, yala sɛrɛ ko min ko Ala kira ko sɛrɛw bɛna, yala n'u b'a nkalon sɔrɔ walima n'u b'a tiɲɛ sɔrɔ. Olu bɔra dɔrɔn, sani ka taa se midi wagati ma, sɛrɛ kun bɔra. Ɲaamɛ min ni kira y'o fɔ k'o bɛ ɲɛ, o bɛ ɲaamɛw ɲɛfɛ. Ala ma kisi ni nɛɛma dira Ala kira ma. A nana lakali cogo dɔ la, u y'a ɲininka kabako la, k'a ka kabako fɔ yan. Ko baasi tɛ, a ka sɛrɛ bɛna araba don. O don selen, araba don sera, sɛrɛ ma na fo tile kɛra komi a bɛ ɲini ka bin. Ala kira ye Alahu taala wele, Ala ye tile lajɔ fo sɛrɛ nana komi a y'a fɔ cogo min. Nin ye lakali cogo dɔ, an bɛ ka lakali cogo de f'i ye. Min minɛ n'a ma Ayisata la, Ala ma jɛnna ka bɔ a ma. A ko kana ma'i sa'a rijalun min al-mushrikin ila Abi Bakr radiyallahu anhu فقالوا هل لك إلى صاحبك يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس؟ قال وقد كان ذلك. قالوا نعم. قال أين؟ قال ذلك. لقد صدق. قالوا تصدقه أن قد ذهب إلى بيت المقدس وجاء قبل أن يصبح؟ فقال نعم، إني لأصدقه فيما هو أبعد من ذلك، أصدقه في خبر السماء في غدوة أو روحة. فلذلك سمي الصديق. رواه الحاكم. سيدنا بكري don dɔ la, komi an b'a sita yala ka cogo min, makan kafiri dɔw wulila ka na Seydina Bakari sɔrɔ a ka so. U k'a ma k'u y'i jɛɲɔgɔnkɛ o, a bɛ ka mana kuma dɔ fɔ bi, kunna kuma dɔ fɔ, k'u ye surɔ taama kɛ n'ale ye surɔ, k'u ka taa Betel Mukadasi. Seydina Bakari ko a y'o fɔ k'o kɛra wa? U ko ɔhɔ, k'a y'o fɔ. A y'o fɔ k'a kɛra wa? K'a y'o fɔ. A ko n'o don, n'a y'o fɔ, a k'o don. N'a kɔni ye min fɔ dɔrɔn, a ye tiɲɛ fɔ. U k'a ma, e b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ a taara Betel Mukadasi ka tila ka segin ka na san ka dugu jɛ? A ko ɔhɔ. A ko ne b'a tiɲɛtigiya fɛn na min yɛrɛ ka jan ka tɛmɛ o kan. A y'a sɔrɔ kira ma sanayɛlɛ yɛrɛ fɔ, a ye Makan ni Betel Mukadasi dɔrɔn de fɔ. Seydina Bakari ko ne b'a tiɲɛtigiya fɛn na min ka jan ka tɛmɛ o kan. N b'a tiɲɛtigiya sankolo kibaruya la, a b'o fɔ n ye sɔgɔmada kelen walima wulada kelen. Nin don de o ye Seydina Bakari tɔgɔ da ko Sidiki, ko a dara a la Makan ka sɔrɔ a ma se Madina fɔlɔ. Hakimu ye nin nana musabiri kɔnɔ ani Ibn Ishaq. O kɔfɛ, Seydina Bakari wulila kafiriw bɔlen kɔ, a yɛrɛ nana ala kira sigilen sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam. A ko ya nabiy Allah, حدثت هؤلاء أنك جئت بيت المقدس الليلة؟ قال نعم. A ko yala e de y'a fɔ makankaw ye wa k'a fɔ ko e de nana Baitul Muqaddasi surɔ ka tila ka segin ka na? A ko n y'a fɔ. A ko ya nabiy Allah, ya ala ka nabi ɲuman, sifuhu li. A ko n b'a fɛ ka Baitul Muqaddasi mankutu fɔ n ye. Fa inni qad ji'tu. A ko ne sera yen. O Alhasan ko ala kira ye kanto a ma sallallahu alaihi wasallam, a k'u ye misiri kɔrɔta o yɔrɔ Baitul Muqaddasi kɔrɔ ka jɔ, ale ala kira sigilen ɲɛkɔrɔ, a bɛ k'a filɛ. Kira tora a bɛ ka Baitul Muqaddasi mankutu fɔ Seydina Abakari ye kelen kelen. N'a ye kɔfɛ yanfan fɔ, a bɛ kini yanfan fɔ, kɛrɛw fɔ, ka ɲɛfɛla fɔ. Nin bɛɛ fɔlen, Seydina Abakari ko ala kira ma ko sadaqta, ashhadu annaka rasulallah. A ko i ye tiɲɛ fɔ, ne bɛ seereya k'a fɔ e ye ala ka ciden ne ye. Ashhadu annaka rasulullah, i ye tiɲɛ fɔ, wallahi ne bɛ seereya k'a fɔ i ye ala ka ciden ye. Kullama wasafa lahu shay'an minhu, ni kira ye fɛn fɛn mankutu fɔ a ye, a b'a fɔ kira ma ko sadaqta. A ko wallahi i ye tiɲɛ fɔ. Silamɛw, i ye tiɲɛ fɔ.